بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدأت بشرف الله جباو بي أنغا جمع كتبا كنكا أمبي لفيا بغو أنغا شرفكا مصر الله عليه كتبا دما من كاني أنغا جي أنغا نما داوفي أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد أنشر يا رما فوتي فنا كرا علي على مين نجني تعالى نيغا شريا أن كنتي نعند نبي من أن كانوا بانوي على كرا محمد صلى الله عليه وسلم على كجندو أكتيباد ale min cira ka taa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ala ka seli ani kisi caya ala kira kan n'a ka somɔgɔw n'a ka sahabaw minnu kɛra maaw kanabaa ye kɔnɔnajɛya yɛrɛ dan bɛɛ lajɛlen na seli ani kisi la min ka ca n'a jate ma dɔn ala ka jɔn an ka dɔn jogo ye fɛn min n'o y'a sɔrɔ ni yɛrɛ nɔgɔ donnen don n'a ye o kɛra ɲuman ye walima a kɛra juguman ye jogo ye fɛn ye laɲini ani i ka fɛn sugandilen o bɛ bɔ jogo yɛrɛ de fana la kabini ɲuman kɛli la ani juguman kɛli la o jɔyɔrɔ la belebele ni na o ka bon ka tɛmɛ nin kan ni ma ka tɛmɛ dumuni ani ji min kan n'o ye jogo ɲuman ye ni jogo ɲuman tɛ foyi ma dilan ni jogo ɲuman fana fɔndeyara nafa o nafa kan ka sɔrɔ hadamadenya kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen bi kɛ tɔkajɛ ye kabini tɔɔrɔ la ani tɔɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ tɔɔrɔ anw yɛrɛ kun na ani jamana kɔnɔ ani sigida ani diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen maa o maa n'i y'o tigi jogo ɲɛlen ko dan kɛra o tigi la k'a bila ko dɔ ɲɛfɛ o kɔ bɛɛ wasa kɛ nka ni jogo tiɲɛna a ka ca ala fɛ fɛn caman bɛ yen o bɛ jɛngɛ dɔnnibaw y'a sabati kodɔnna o ko maa jogojugu bɛ fɛn min da maa kan hali bangebaaw tɛ se k'a da i kan wa jogo ɲuman yɛrɛ fana bɛ hɛrɛ min lase maanifin ma i bangebaaw tɛ se k'a hɛrɛ lase ma o de kama ciba sallallahu alaihi wasallam ale cilen a ye kuma fɔlɔ min fɔ a ko ale nana walasa jogoba minnu tɛmɛna kana olu jogo kunbɛn ni olu timɛ nabi ɲuman ba 124 ciden 313 olu nana ni jogo min ye ale nana k'o jogo tɔ de timɛ ni olu jogo ninnu dili don o ciba kelen y'a fɔ tuguni hadisa wɛrɛ la ako anw la ma herema
الله سبحانه وتعالى يرى ما من جوكو كاين وتشيبا كلين يا فتوني أقول لا هرا جودو شيني مؤمني كميزاني بالانسي كنا لا هرا جودو نيومان ميمك غرياني نيومان بلا جلي او جوغو نيومان يا نيومان دي أقول ما كوكا غون على ما مينغرا ما لانغولوي hal ni jamana nyemgo kera malangole jamana deum fana bo jogota hal ni kumana e beta soro do be la goshi do la se ama abo chogola sigida don ba mana ke malangolo jogo kolontiyo nu ye fin fo mauti milele kenay o de kama anga do ka fo islamia ere konna la jogo sera yorola ay joro bata kamini ala batola ala batu munu namba ke fan no de ka ye ana angana ke ma ye alladhina yaquluna ma la yafalun wa ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna al-kitab angana ke ma ye ma munu nu be fen fo ti fen min ke o be maw yamariya nyuman ke la kuma be me olu nyona jogo flati dugola islamo amba Allah subhanahu wa ta'ala dili alaka anjogo ke ciba jogoy aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين فاطر السماوات والأرض هو البعيد في قربه والقريب في بعده وأشهد أن لا إله إلا الله أوجدنا من العدم وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله وقد بلغ الشيطان منا غاية قصده ومراده فصل اللهم وسلم عليه وآله وصحبه أهل الإيمان والتقوى أمة الإسلام ما زلت معكم في حسن الخلق إن هذه الأمة لن تصلح إلا بما صلح به أولها فالانحلال الخلقي الذي يعانيه مجتمعنا اليوم لا يترك لذي عينين أن ينام فهاكم الآباء الذين تنصلوا عن مسؤوليتهم وداسوا بأرجلهم على حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم ماذا يقول كلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته الله أكبر كلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته وأصبحوا في إداد الذين قال فيهم الحق تبارك وتعالى والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مسوى لهم سورة محمد آية 12 عباد الله المسؤولية عظيمة والعواقب خطيرة ومهيبة فالتوبة نصوح علينا محتومة لنصلح أحوالنا وأحوال رعايانا فالله لا يغير بقوم ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم أمي على التنو على مين التنو لمكاكا أمي على التنو على مين مولا مباي على مين بيجو يتيم دي جيكي كرو على مين بيجو فلاتو جيكي كرو على مين بي سافيان تو بولو على مين بي فين دي كتلاكا فين مني على مين بي تليبوني كتلاكا شوكو ala mi sangolo da ni nga tlaka dugolo fense
ala min ka sɔrɔ i la i ɲɛna k'a fɔ k'a ka jan wa a ka jan i la i ɲɛna k'a fɔ k'a ka surun o kɔrɔ ye min ala min ka surunya n'a ka janya bɛɛ lajɛlen min ɲɔgɔn n'i bɛ ka ala kota jogokolontigi a bila i kunna k'a fɔ ko ala ɲɛ b'i la i kɛra dibi la i kɛra maaw tɛ o i kɛra yɔrɔ o yɔrɔ maa jogoɲumantigi kan ka bila kunna diinɛ de kan ka yaala maa jogoɲumantigi jeli n'a fasa ni hakili ni dusukun bɛɛ lajɛlen la ne ko ko cuni kan i bɛ ala ta lajɛ a la ni ka tila ka ciba ta lajɛ maa bɛɛ o maa tɛ o ye k'a fɔ ne ko ala ko cogo di nin ko in na ciba ko cogo di nin ko in na n'i kan k'a kɛ n'i man k'a kɛ n'i kan k'a fɔ n'i man k'a fɔ o jaabi bɛ i yɛrɛ kelen ni ala bolo gundo la diinɛ kan ka yaala maa jeli la de ko mana cu ka cogo o cogo kana to dusu k'i kɛɲɛ hakili bila dusu ɲɛ o la ala ka sɔrɔ i la wa ala ka jɛn i la ala ka surun n'a ka jɛnya i bɛ ko ko k'a ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na an seereyara ma foyi tɛ fo n'a kɛra ala ye an kun tɛ yen ala min nana n'an ye ka seereya an kuntigi n'an ka nabi ɲuman n'an kanuba n'o ye alakira muhamadi sallallahu alaihi wasallam ala ka jɔn do a ka cibaa do ala ye ale min ci o y'a sɔrɔ sɛtanɛ ka laɲini ye dugukolo labɔ kama maa ti maa bonya tɔɲɔ ye dugukolo labɔ min ka di min ye o b'o kɛ silamɛya de nana ni ninnu bɛɛ lajɛlen k'a touché nka silamɛya labɔtobaliya o de kɛra sababu ye ka ko caman tiɲɛ an bɛ k'a fɔ ko droit de l'homme silamɛya de fɔlɔ nana ni droit de l'homme ye dugumakolo kɔ kan nka o droit de l'homme ni ne maaw b'o o réunion la san kalo 12 dɔgɔkun kɔnɔ kalo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nɔ foyi tɛ ka y'a la o droit de l'homme bɛ boli fantanw de kan sinon faamaw tɛ an bɛ ka maa minnu tɔɲɔ jogojugu kɔnɔna la an k'an hakili to a la k'an tɛ fɔ ala kɔ o la an bɛ seli ani kisi caya alakira kan n'a ka somɔgɔw n'a ka sahaba minnu ye limaniya ni ala ye siran ye tigi ye gundo ani bange la halisa anw ni aw de don jogo ɲuman kɔnɔna la silamɛw an k'a dɔn k'a fɔ manton si tɛ ɲɛ wa manton si tɛ taa ɲɛ hali diɲɛ kafiri jamanaw la olu ka ɲɛtaga tɛ sabati société fana ma taa ɲɛ ka sabati économiquement financièrement culture kɔnɔna la f'a ka sɔrɔ jogo de ɲɛna n'i ye maaw bolo ɲɛsilen la k'i bila o ɲɛfɛ dɔrɔn jogo de ka ɲi n'i commencera ka changer dɔrɔn o bɛ hehe fɔ i ma ala k'an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen kisi hehe ma o kɔrɔ de anw tun ɲɛna k'a fɔ ko karisa ye min ye ja o tɛ o hala ka nin bɔ anw kunna don o don faama min don ne b'a ye a bɛ taa jɛnɛya kɛ nin quartier in na a bɛ nin dulɔ min nin quartier in na a bɛ pankuru ta jamana ni jamana ka taa kɛ nin quartier in na i y'i dogo cogo o cogo ala bɛ dɔ b'i kalama parce que i bɛ maaw de kunna k'olu kɔlɔsi o de kama ɲɛmaaw kan k'o hakili t'u yɛrɛ la o la maa o maa n'o de binna jɛkulu o jɛkulu n'o seginna kɔ société kɔnɔna la jogojuguya de y'a kɛ maa ni jogo juguyara i tɛ kɛ maa ladiri ye i tɛ tiɲɛ fɔ kuma kuntala surunya kosɔn n'a fɔra ko karisa jogo kɔni man ɲi dɔrɔn a bɛɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɛ n'a fɔra ko karisa jogo ka ɲi i sigi ni hɛrɛ hɛrɛ k'o bɛ bɔ maanifinya kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔ dɔɔnin b'a la o tuma ala k'an kɛ jogo ɲumantigi dɔw ye o jogojuguya kɛra sababu ye bangebaaw cɛman n'a musoman école karamɔgɔw n'u ka directeurs hali faama minnu bɛ jamana kɔnɔ olu jɔyɔrɔ ye min ye bɛɛ lajɛlen y'i fosi ka b'i jɔyɔrɔ la minisiri mana a ka secrétaire kanu jamana bɛ taa ɲɛ cogo di directeur mana ɲɛbɔ a ka école fɛ k'o jɛnɛya école bɛ ci yɔrɔ a bɛɛ la halaki dan ye madrasa karamɔgɔ ka ɲɛnabɔ a ka kalanden fɛ o kɛra jamana in kɔnɔ yan nɔ madrasa karamɔgɔw sɔrɔla minnu ye kɔnɔ d'u ka kalandenw la bamakɔ yan
maa minnu bɛ diinɛ kɔnɔ n'olu ma kɛ hakilima ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ diinɛ la aw kana bɔ dɛ jogojugutigi n'a ka jogojuguya bɛ ɲɔgɔn na ala ka diinɛ b'a cogo la ciba nana n'a ye cogo min na a b'o cogo kelen na o tuma n'i ye maa min jogo ma ye dugawu k'o tigilamaa ye o la an b'a Allah subhanahu wa ta'ala deli bangebaaw y'o fosi ka b'u ka jɔyɔrɔ minnu na u y'u sen da alakira ka hadisa dɔ kan k'o datugu n'i y'o kuma fɔ dɔrɔn u b'a fɔ bidenw kɔni maa si tɛ olu maa kɔni se tɛ biden ninnu na ka den wolo ka siran u ɲɛ ci b'a ko cogo di a ko an bɛɛ lajɛlen ye bɛɛkan gɛnna ye wa an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka ka bɔ an ka bɛɛkan kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma o kɔrɔ maa o maa n'i kɛra dutigi ye i muso i den i maramɔgɔ kelen o kelen i se tɛ busan na i se tɛ sariya gɛsɛn tali la nka fɛn min ye k'a f'u da la f'i ka sɛgɛn i se kɔni b'o la a ye nin dabila nin man di Ala ye aw kana nin kɛ ni Ala y'aw sɔrɔ nin na hali n'a ma aw halaki diɲɛ in kɔnɔ a bɛ ko dɔ k'aw la ka aw waaju bangebaaw y'o fosi ka b'u ka jɔyɔrɔw la n'o y'u ka responsabilité ye o bɛɛ lajɛlen ko maracogo tɛ denw na denw bɛ ka ɲɔgɔn sɔgɔ ni muru ye sigidaw la denw bɛ ka kɔnɔw da ɲɔgɔn na denw kɛra suyɛnikɛlaw ye u bɛ don kaso la bi u bɛ bɔ sini faamaw yɛrɛ ɲɛ b'o la surafɛn bɛ ka minɛ o minɛ cogo bɛɛ lajɛlen la o de kama dɔnnibaaw ko a ko aw bɛ cogo min na Ala b'o o faama de bila aw kunna n'aw kɛra jɛnɛyakɛla ye aw garisɛgɛ bɛ kɛ jɛnɛyakɛla président ye o ministres fana bɛ sigi aw kunna n'aw kɛra zon ye sous facturation ani magoyi an t'o yɛrɛ la jamana kɔnɔ e ko magoyi tɛ kɛ hali an ka misiriw yɛrɛ kɔnɔ wa maa dɔw bɛ kɛtow sɛbɛn ni misiriw tɔgɔ ye k'a dun piya n'i ma farati ni barika t'i la n'i ma kɛ cɛ jɔlen u b'i bɔn kɔrɔtɛ la ko munna i y'a kuma fɔ Ala ka don an n'an juguw cɛ o bɛ fɛn minnu kɛ k'an bon n'o ye jugumanw ye Ala k'a bɛɛ falen k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲuman ye o tuma olu ye maa jɔn ye Ala ye maa minnu kibaruya fɔ kuranɛ kɔnɔ o ye kafiru ye kafiru minnu n'olu ka laɲini ye min ye k'u yɛrɛ damu ni dumuni duman dunni ye dɔrɔn a b'i n'a fɔ bɛgan olu sigiyɔrɔ bɛ bɛn jahanɛmɛ de kɔnɔna ma olu dayusulama de don ne cɛ donna u ka so kɔnɔ ka taa denmuso ɲininkali k'o tɛ fɛn fɔ hali cɛ mana taa i den cɛ nɔfɛ n'o taara karisa ne ko nin ye jɔnni den ye nin bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ a ɲininka a ka n'i den jogo changer mais sisan a kɛra si ka sira tɛ si la bɛɛ ko k'olu mago t'a la o tuma an ni min ka kan Ala y'o kan an kunɲɔgɔn ye jɔyɔrɔ n'o ye responsabilité o ka bon nka a laban cɛ ka jugu dɛ a masirannen don a ɲininen bɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka tuubi k'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ka dugawu kɛ ni ka saraka bɔ Ala ka an denw jogo dilan walasa lakɔlɔsili o bɛ se ka sabati nka kutuba bɛ kuma kuncɛ ni jumɛn ye Ala tɛ falen fɔ ni an falenna n'i ye Ala falentɔ ye fɔ ni an falenna Ala kɔni y'i da ka hakili d'i ma ne bɛ deli k'o de fɔ an ɲɛna kutuba la yan nɔ kuma caman cerveau kelen ça fait 33 millions cellules 33 millions cellules hadamaden kunkolo sɛmɛ kelen filijuru misɛnmanin minnu faralen don ɲɔgɔn kan walasa ka sɛmɛ dilan o bɛ bɛn miliyɔn 30 de ma ni appareil tɛ ɲɛ tɛ se k'a ye Ala min y'o dilan k'o d'i ma ni ka tila ka dusukun d'i ma e ko k'a bɛɛ lajɛlen ye Ala nɔ ye n'an y'a bɛɛ turu ta ka da Ala kun ka kota k'i tugu an tɛ fɔ Ala kɔ Ala ka faamuyaliko ɲuman d'an ma Ala ka hakili ɲuman d'an ma an b'a Allah subhanahu wa ta'ala deli maa minnu bɔra ka na an ta ja la n'o ye Serifula TV ye u y'a ɲini an fɛ ko b'a fɛ ka na an ka misiri filmer fi sabilillahi Ala kama dɔrɔmɛ kelen m'a minɛ olu de anw ɲɛ b'olu de la jata la Usman Madani Sherifu Hayidara ka jɛkulu don télévision ye bɛɛ lajɛlen de jɛ ye an b'a la deli maa minnu nana an bɛ dugawu daminɛ olu de la Ala ka barika d'u la Ala ka kɛnɛya d'u ma Ala ka limaniya d'u ma u ni ɲɛmaa min bɛ ɲɔgɔn fɛ u b'o de labato la Ala ka jɛ in kun cɛ fɔ arijinɛ kɔnɔ Ala k'o k'a ka cibaa kama ne juma jiginna ɲininkali dakurunya fila b'o fɛ k'o tɛngun alimami na ni maa min ma kɛ maa teliman ye olu k'o sigi ka an kɔnɔ
o tɛmɛnen kɔfɛ an limanaba dɔ bɛ yan sɔrɔdasi don a bɛ misiri in na waati bɛɛ lajɛlen a bɛ misiri in na waati bɛɛ lajɛlen fajiri seli fana fitiri safo ani lazara fo n'a y'a sɔrɔ a bɛ service la don min na Seydou Samake Babasi ka kari la ka taa tilebin fɛ sɔgɔmada in na Ala y'a ka kalifa minɛ a la wulada in na u b'a fɛ ka janaja kɛ u ka so n'i bɔra Babasi ka so k'i b'i kunda tilebin kan i bɛ tribune sigilen sɔrɔ yen maa minnu ye dɛmɛ kɛ mawuludu la an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala taara nafolo min na Ala ka barika don la an bɛ dugawu kɛ halisa Sirifula TV Ala k'an wasa Ala k'an yiriwa اللهم اصلح أحوالنا اللهم اصلح لنا أحوالنا وارزقنا أعمالا صالحة نبتقي بها رضاك وعفوك وكرمك اللهم اهدي شبابنا وأوضعهم أن يتخذوا سنن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة اللهم زدنا إيمانا ويقينا ليس بعدهما كفرا اللهم زدنا إيمانا ويقينا ليس بعدهما كفرا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله بدين شكرا تبريد جباو mɔgɔ minnu sigilen bɛ kɛnɛ kan san bi aw bɛɛ don kira mantoya Ala k'a ɲini Ala fɛ Ala ka kisi a n'a ka nɛɛma a n'a ka barika Ala k'o kɛ ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan bi an selila an ka alimami a n'an ka cɛkɔrɔba ani an fa kɔfɛ seliw bannen kɔfɛ ɲininkali damadɔ bɛ an bolo ka tɛnku ale yɛrɛ la a ka ɲɛnamaya kun kan o ɲininkali fɔlɔ ye k'a fɔ an fa ale yɛrɛ tɔgɔ ani a jamu a bɔra jɔnw de la ka bɔ dugu jumɛn de fɛnɛ na o la an balimakɛ bɔra ka ɲininkali min kɛ o ɲininkali jaabi fɔlɔ ne yɛrɛ tɔgɔ Dawuda Umar Haidara n yɛrɛ wolola Lafiyabugu yan ka mɔ yan ka tila ka kalan kɛ an yɛrɛ fa bolo n'o ye Umar Haidara ani an kɔrɔkɛ min fatura o ye Mamadi Haidara ye an b'o de ka place la ale fana fɔra maa min ko ye o ye Elhaj Abdurahman Traoré donc ne ye kalan kɛ n fa bolo ka tila ka kalan kɛ n kɔrɔkɛ bolo o bɔlen kɔfɛ kalan kɔfɛ kuranɛ jiginnen kɔfɛ o sɔrɔla ka an di an ka Haut Conseil ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ma Mali la n'o ye Thierno Hadi Abubakar Cham n ye n ka enseignement de base kɛ 6e ani 9e ani bac n'o ye terminale ye diplôme fɛn fɛn bɛ ne bolo kalan daminɛ a bɛɛ Segukaw ka diplôme de ye o la ka foli daminɛ Bamakɔ fo Segu n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen la an ye kalan kun fɔlɔ k'olu bolo o bɔlen kɔfɛ arabu jamana tagaw olu donna kɔnɔ jamana caman n'o ye ɲɔgɔn dan ye kuranɛw kɔnɔna la wa halisa an b'olu munumunu la an kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi i n'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min na an bɔlen kɔfɛ enseignement de base la ani secondaire ani supérieur niveau la niveau ye min ye no niveau t'o kɔfɛ o ye kutuba de ka d'a kan ni dɔɔnin t'i la i tɛ se ka kutuba dilan nka kutuba in fana dilan b'a yɛrɛ belebele k'a corriger balaga la ani nahaw ni sɔrɔfu la ani kuma sigicogo ɲuman yɛrɛ la karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka dɔɔnin di karamɔgɔ kelen de bɛ yen min b'a dilan su ni tile
madla n'an bɔra san juma nata kutuba min kan ka dilan a b'o dilanni daminɛ ka bɛ bi an b'an hakili fara ɲɔgɔn kan ka foli lase ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye docteur Mahamudu Muhamari Kamara ye an bɛ yɔrɔ min na ko sisan a yɛrɛ bɛ misiri kɔnɔ o la kalan niveau danna bagi la mais bagi kɔfɛ yaala caman de kɛra o kɔfɛ a ka ca ni arabu jamana 14 ɲɔgɔnna ye alimamiya kɔni baara waati daminɛli an b'a daminɛ alimami cɛkɔrɔba yɛrɛ la fɔlɔ fɛn min i n'a fɔ an karamɔgɔ ani an fa ala ka hinɛ la Elhaji Abdurahmani Tarawele ale ye an fa teri ye ale de kɛra misiri juma misiri fɔlɔ fɔlɔ alimami misiri alimami fɔlɔ do juma alimami fɔlɔ do a ye san 30 ani san 1 de kɛ 31 a y'o de kɛ juma alimamiya la Elhaji Abdurahmani Tarawele ale fatura nga misiri yɛrɛ kumalakuntala surunya kosɔn misiri fara fɔlɔ dara 1964 o y'a sɔrɔ alimami min filɛ kuma la o yɛrɛ ma bange yɛrɛ fɔlɔ misiri fara fɔlɔ dara 1964 o y'a sɔrɔ alimami min filɛ kuma la o y'a sɔrɔ o yɛrɛ ma bange fɔlɔ nka ka misiri yɛrɛ kɛ juma ye o kɛra 1969 maa fɔlɔfɔlɔ min kɛra alimami 1969 yamaruya dilen kɔfɛ Moribo minɛlen ka bɔ fanga la coup d'état kɔnɔna la donc Elhaji Abdurahmani Tarawele o de kɛra alimami o bɔlen kɔfɛ a la an kɔrɔkɛ ale de y'a bolo ɲɛsin o ma a ka sumayɛlɛma surunyalen n'o ye Mamadi Hayidara ye k'o kɛ juma alimami ale ye juma alimami filanan de ye Elhaji Mamadi Umar Hayidara ale fatura ale sigira 2000 ka fatu 2009 ale ye san 9 de kɛ alimamiya la alimamiya bere kalifara ne la comité de gestion mɔgɔw fɛ olu de ye ne wele n kɔrɔkɛ fatulen ye ko n kana kɛ alimami a wagati la gɛlɛyaw kun nana ka d'a kan munumunu kun ka ca mais ala nana ni basigi ye dɔɔni dɔɔni an ye alimamiya bere ta 2009 f'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ɲinan ye ne san 6 ye alimamiya kɔnɔna la misiri in kɔni kɔnɔ baara o baara i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni b'a la mais bɛn ani koto ɲɔgɔn ta la ani ɲɔgɔn lamɛn o de bɛ misiri in kɔnɔna la n'i ye fɛn wɛrɛ bolo o kɔnɔ sigi kɔni kɛra cogo o cogo wagati dɔw bɛ k'a la aw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan nka o min filɛ nin ye o banbali tɛ anw bara yan nɔ bɛn de bɛ yan o kuma la kunsura ye mun ye ko dɔ bɛ anw ka misiri la nɔ a man ca misiri caman la ka d'a kan anw ye répartition kɛ ne yɛrɛ min filɛ ne bɛ juma de seli n balimakɛ min dan filɛ nin kan o ye ne ka adjoint ye ale ye adjoint principal ye ne tɛ ale de bɛ juma seli nka ale bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fitiri ani safo kama alimami min sigilen filɛ ko Alpha Muhamad Sise ale de bɛ fajiri seli ani seli fana ni lahazara nka alimami dɔ tun bɛ yan o tun bɛ seli fana ni lahazara seli ko Abubakar Tiɲɛta ala y'ale miniji dɔgɔya nka anw maa 3 de bɛ alimamiya la an bɛ don min na ko bi an kɛlen don ka alimamiya tila ɲɔgɔn cɛ walasa baara bɛ se ka fɛkɛ anw kan cogo min na sigida la o de ye nin kɔnɔna ye nka gɛlɛyaba tɛ yen nka an bɛ wagati min na ko bi gɛlɛya min bɛ yen bi o de ye an mago bɛ financement la k'an ka misiri jɔ cogo la min cɛ ka ɲi ala ye sira ye jɔli kɔnɔna la fɛrɛ kɔnɔna la ni majigi ni kotɔ ɲɔgɔn ta la kɔnɔna la an b'o o de waati la o gɛlɛya de bɛ sinon gɛlɛyaba tɛ an ni silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na ko bi bɛn de bɛ misiri in kɔnɔ alihamudulilayi baara wɛrɛ kɔni bɛ ne bolo n bɛ baara min kɛ ka fara alimamiya kan bon ne ye professeur de philo coranique ye n bɛ cours di iraniyɛnw ka université la ACI kɔnɔna la 4 fois par semaine lundi ka taa bila fo jeudi la n bɛ cours di yen nɔ jagomisɛnnin dɔw fana bɛ yen an b'olu fana kɛ ka fara olu kan n'aw yɛrɛ ka faamuya la n'a b'a fɔ olu ma ko business mais a bɛ kɛ halala sira kan haramu sira tɛ an ka dunta bɛ minnu na an bɛ to k'olu sama k'olu bɔ a la dɔ dɔɔni ka na dɔ fara misiri kɛsu kan hali n dɔgɔkɛ yɛrɛ minnu fana filɛ nin kɛrɛfɛ ale fana b'o business ninnu kɛ mais a halalalama don n'an ye silamɛya tarikuw lajɛ ninnu kɔni tɛ diinɛma ye ninnu ye yɛrɛkunsagokɛlaw de ye ka d'a kan diinɛ ka dawa nana na cogo min na n'i y'o tarikuw lajɛ i bɛ n'a ye k'a fɔ ninnu kɛwale jugu minnu bɛ ninnu bolo ka kɛ diɲɛ kɔnɔ olu o taabolo tɛ diinɛ ka laseli ye nka ciba bɛ kuma dɔ fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko n'i ye maa min ye maantɔɲɔla dɛmɛ ala bɛ tila ka a tigilamaa su k'a bila i yɛrɛ la anw ka jamana in basigilen don anw ka jamana in ye carrefour min ye central min don
farafina bɛɛ tun b'i profiter an ka jamana in de fɛ ka na i lafiya Mali fɛn bɛɛ sɔrɔ ka di malien bɛ dunan fɛ Mali fɛn bɛɛ alako fɛn de n'i nana nɔ hali n'i tɛ seli malien bi i bisimila nga u nana o de jateminɛ k'u bɛna ka na fitina wuli jamana la u donna maa minnu la ka layiru ta u ye k'u bɛ fitina wuli jamana kɔnɔ u tilala k'olu tigilamaa de janfa n'i ye maa janfa règlement de compte de don aw bɛna min na jɛgɛ kɔ mɔna kan min kan ni jɛgɛ ma tila o kan kan o fana se ye min ye o b'o de kɛ o tuma an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'u daga bɔ an da la Ala ka maa ninnu dusukun falen k'a kɛ ɲuman ye fitina min bɛ diɲɛ kɔnɔ Ala k'a ban an t'an ka kuma kuncɛ f'an k'an ka foli lase Haut Conseil président ma fɔlɔ n'o ye El Hadj Al Imam Mahamudu Diko ani AMIP ani silamɛ tɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ plus précisément Ijma président n'o ye Mohamed Maki Ba ye ale min bɛ silamɛ denmisɛnninw kunna a n'anw ɲɛ bɛ denmisɛnnin minnu na tinni na n'o ye jeunesse imama mɔgɔw ye ka foli lase olu ma an ba ni an faw اللهم استرنا في الدنيا والآخرة اللهم استر عيوبنا وتول أمرنا وأحسن خلاصنا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.